wala ñuma don fali kay kanyashi aw bela jelima malikono ani malikoka aminu matrafalindu shirif la jabarani sula sanga an wagati aw bismillah kana ya jam kan mimina wala like awi bana ani bana natugo yowla usira kan bi anga masalabi na buli feminka o betali ke don kerenkerani minu sugandira sotiba ses comme nyamo fe kafara ou de mabaka nuyu uga partenaire wi ko ke furadi baye kanyashi komini insigida de bela jelima kerenkerani yala suti bakaw ka farase ka sekali kan minu kera kanyashi bana chama ma inafo dusukundimi fasadimi diabète tension ona nyona chama ay fe munun soro o kene kan kasangani adun kerenkerani anganya jo o soro luna nyedimi bana ale damaka kan demiseni mogokoroba che ani muso bela jelina asuku yaw ka chanko sebe wa abela jelina tamashendu kuma dawla ami tamashendu nunke bulu ko fefeyi kasoro abisika ke sababu ye kanani kasara chamai ali no ya soro tamashendu nun chamambe yino umanjugun ko sebe donc mogo ni nye bana bala donc abisika siamfe donc parce nyemi te yilke pio ani nyemi bugu bala ani nyemi bange ani nyemi be blego ambale be frage o passé ni yoro janfle donc yoro be ki bolo comme poussière iba fo poussière de wulendo ka soro yoro jelendo ni o yinyena dron donc iba segre ni a yoro be ki bolo comme chichi dron ka wuli ka nyenyini bo abe soro passé dumuni chogo bake donc nye tension fana bake ni nye tension bilo fana bake na mine ni a yoro bebe ki bolo poussière dron yoro bebe comme chichi de wuli nye koro dron iga en segre na ma frake dobe nu datugura donc u bi se ka frake ko do fana be na ya datugu at se ka frake mi aka ko ma jona o de kapsa ko parce que na ka nye tension e donc nye be datugu at se ka frake tuguni ibe wuli ka yoro be nyini ate no donc ni akumbe do jona ibi lafia ibi resoro blokom ni ale de be nye datugu na nye datugu at se ka frake tuguni mais ni akumbe jona abe kumbe abe lafia ko bo ale nye tension blokom bana do de be abe nye ampul konna mi be yilika bodi bunya to aba bunya don doni foka tike mais ni akumbe jona fro bala abe no ko na ma kumbe jona abe na nye datugu pio at se ka frake parce que abe nye façon no abo beliche o frake na seran fe amba laje do nambi sala ambe fro kala abe no ko na la parce que nye bana ale de mo ka jien ko be ni ma kumbe jona na e cheni ke kaban dron ye problème bon ambise ga mi fo nye bana kan wo ye ka fo nye bana akacha chuko ya ukacha bi ma koroba sura bi demseni soro den yere nu be bi ni yorota ben yorota bi se ka soro ala bo kerengere ni ala généralement jama be jere ka lajali banu nu ke makoro diga boli ka cha fen nuna o mulu de te docteur so la taga soro kuma be olu chama na bugumbe yo nyela tension bo famma ko glaucome olu be ana nyogona chama nye jalandi mu bise ka soro la fukana olu bise ka juko ya ka se fuka se nya shituru ma nyeka o ani bana chama be nuna généralement we makoro baw angon ga jatela a chama yi makoro baw yi be fo ko mo koroba bugum to kana ba fa cataract senile odi ka chama koroba fe plus shibi koroba ya kata fe ale ka chan olu mo la bo abise ka ke abi demsenu fana soro do na be wolo yere do ba soro demseni ala do ba soro bolo konna na nu jogina bo nye bana do bi do ta telia bana farkula bana fana do bi tension na diabète no bi do ta fana telia ale tamashen bi kani nye yeli dogali yeli bi dogoya bana wato ba jatemne ka faka yeli bi dogoya dondoni fo do tabna ke yeli bi tununa oh aka chala fe ni chama una na jona bana be laje ka barake me do bu siginae fuka nye flabe dun dibila ti foye do yera be wuli fo ni dimi donana dimi dumi do ala kuma mi o ba enseigner tension ko kuma ma wa soro tension yele la kan o wati la fana bara bi fiye ka bi bara bara yeli kama be bara pour que diminga suma o mi enya tension tai o ko ne obise ka soro
bɛɛ fɛ fana mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni mɔgɔ bɛ yen nɔ a y'u bangebagaw minɛ minnu bɛ a bɛ minnu bangebaga la denw bɛ se k'a sɔrɔ mais a bɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ min hali ni bangebaga ko tɛ mais ale ka ca généralement san 40 ka yɛlɛ o de waati la an b'a caman ye mais ni minnu lajɛli kɔni mɔgɔw bɛ na an bɛ kɔni b'a sɔrɔ a tu si bɛɛ la denmisɛnninw a bɛ sɔrɔ denmisɛnninw fɛ a bɛ sɔrɔ maakɔrɔbaw fɛ yen donc n'an ye lajɛli kɛ ɲɛ tension bɛ taa arajow bɛ kɛ olu la ale la donc n'an y'olu bɛɛ jateminɛ k'a fɔ fɛn bɛ tension daminɛna baara bɛ daminɛ ale kɔni furakɛli mana daminɛ ale ye si ni si furakɛli alors que bugun ta filɛ n'i y'o opéré dɔrɔn o tigi bɛ u bɛ yeli kɛ o kɔfɛ pour que o ko kɔni ka se ka nɔgɔya an bɛ laɲini kɛ ni jamana bɛ se ka olu dɛmɛ association yɛrɛ bɛ yen association malienne de glaucome je crois que fédération fana bɛ yen glaucome ko kan n'a bɛ minnu na ni mɔgɔw t'olu dɔn u bɛ se k'olu mɔgɔw sɛgɛrɛ donc n'u y'u don u ka fɛn na u bɛ se ka dɛmɛ k'u ye furako la parce que kuma dɔw la olu bɛ dɛmɛ dɔw sɔrɔ fura dɔw sɔrɔ nɔgɔya la u b'o proposer u ka mɔgɔw ye mais minnu komi amoko fana bɛ yen sisan donc amo fana nana baara fana caman nɔgɔya mɔgɔw bolo parce que fura kɛra si ni si fura don donc ni minnu bɛ amo la n'o olu y'a ta o la o b'a a fɛn nɔgɔya a charge nɔgɔya olu ma dɔɔnin kumakan laban min bɛ yen nɔ an kɔni bɛ sotibakaw u ye nin u ka nin hakilina ye hakilina ɲuman ye parce que ka dɛmɛ don ka na mɔgɔw sɔrɔ f'u sigiyɔrɔ la o ye ko ɲumanba ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔw la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'i ye nin taamasiyɛn ninnu jateminɛ a ka kan i ka wuli ka se kɛnɛyaso la i ni min ka surun kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛ bɛ furakɛ kɛnɛyaso minnu na n'i ma wuli kuma na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya caman ye min bɛ se ka ta ka mɔgɔ bolo da farikololabana tɔw bɛ ɲɛɲini togoya min na ni k'u furakɛ a ka kan ɲɛnabana fana ka ɲɛɲini o togo la ka d'a kan ɲɛ fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mɔgɔninfinya kɔnɔ akila ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ nin kɛnɛya tigilamɔgɔ ninnu ka kɔrɔfɔw la o ta bannen ye spécialiste wɛrɛw kun bɛ yen nɔ minnu n'olu fana ka cakɛdaw ɲɛsinnen don dusukunna bana furakɛliw ma u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ u da magara dusukunna bana caman na i n'a fɔ AVC o fana kelen don bana ye bana min n'a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ wa camanba de bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ aw ka faamuyali kama o ye walawalali kan ye an ka ɲɛ jɔ u ka sɔrɔlenw na. Nin kɛnɛ in wasara ko kura ni dusukunna bana furakɛbagaw ye u ye dɛmɛ don dusukun banabagatɔ caman ma ni ka tila ka ɲɛfɔli kɛ jama ye minnu delila ka dusukunna bana furakɛliw kɛ ka tɛmɛ wali kelen minnu yɛrɛ t'a lakodɔnna nin sɛgɛsɛgɛli in senfɛ ka labana k'u bilasira ni furaw ye fura minnu bɛ se k'u dɛmɛ u ka bana furakɛli kɔnɔ. Banabagatɔ minnu tension dusukun dimi bɛ mɔgɔ minnu na ninakili degun disi dimi ou bien minnu yɛrɛ tun bɛ deli ka dusukun furaw ta au moins k'u ka contrôle n'u ka suivi kɛ ani mɔgɔ kuraw k'olu lajɛ k'u dépister pour que ka conseil d'u ma ali oui bon dusukun bana ye mun ye a prise a furakɛli nɔgɔman ye mun ye mɔgɔw ka soli ka kɔn ka taa furakɛli kɛ ka taa dɔgɔtɔrɔw fɛ u ka dɔn mun don parce que n'a furakɛra joona a b'a to fɛn caman bɛ yen o bɛ éviter a tɛ s'o ma. A dɔw yɛrɛ bɛ yen kɔgɔ ka kɔgɔ bila su fɛ dɔrɔn o bɛ dɔw ta nɔgɔya ani tɔgɔma ani dumuni kɛcogo mais o y'a ye n'i kɔnna ma mais n'o y'a sɔrɔ a déclaré la ka ban a tɛ taa fura ta kɔ o dun furaw tali mana daminɛ o y'a sɔrɔ dusukun sɛgɛnna ka ban fura de bɛ ta sa kudayi dayi mun ka ɲi mun fo ka taga a tigi sira ta donc pour que k'o éviter n'aw tigi bɛ se ka na joona ka na u yɛrɛ lajɛ ka kɔn ka régime suit ka ɲa ka conseil demander ka question poser. Dusukun kɛlen komi farikolo moteur de ale de b'a to jeli bɛ taga farisogo fan bɛɛ k'a ta kunkolo la fo sen dɔw moteur in tiɲɛna mobili moteur n'o tiɲɛna o bɛ se ka falen mais dusukun moteur a dogolen de don a bɛ kɔnɔna na a tɛ dɔn mɔgɔninfin ale de bɛ contracter ka to ka jeli lata fan bɛɛ ka taa kunkolo la o ka taa sen na o ka taa rein na o rɔɲɔw ka taa hali dusukun yɛrɛ b'a yɛrɛ servi jeli la donc ni dusukun in sɛgɛnna donc jeli tɛ taa ka ɲa donc farisogo tɛ jeli sɔrɔ ka ɲa kunkolo tɛ jeli sɔrɔ ka ɲa ɲɛw t'a sɔrɔ rein t'a sɔrɔ senw ni bolo olu si tɛ jeli sɔrɔ ka ɲa donc u bɛ sɛgɛn i y'a faamu o de y'a to dusukun ko ka misɛn a bɛ se ka na ni ninakili degun ye dɔw ta yanni ninakili degun cɛ a bɛ na ni disi dimi ye furudimi caman bɛ yen furudimitɔ caman bɛ yen bɛɛ b'a fɔ ko furudimi a dɔw tɛ furudimi ye dɛ dusukun dimi de don ni si tɛmɛna 40 kan furudimi bɛɛ kan ka dusukun lajɛ furudimitɔ
fɛn fɛn bɛ ka ko furudimi bɛ u la n'u si tɛmɛna 40 kan ou bien diabète b'u la tension b'u la o kan ka na dusukun lajɛ ni dusukun de fɔlɔ lajɛra n'a fɔra ko fɛn tɛ dusukun na a bɛ sɔrɔ ka ɲɛsin furudimi ma i y'a faamu a bɛ se ka daminɛ ni furudimi o dimi ye ko disi dimi mais mɔgɔw b'a ko furudimi a bɛ se ka kɛ ni furudimi tɛmɛna a bɛ kɛ ni ninakili degun ye o kɔrɔ ko dusukun commencera ka sɛgɛn tension fɛnɛ bɛ se ka na ni ninakili degun ye kunkolodimiw tulo bɛ mankan bɔ kan bɛ ja i y'a faamu n'a tɛmɛn'olu la senw bɛ funu a bɛ commencer ka tɔn ladilikan kama ani bana kunbɛnni nasiraw fɛ u ye ɲɛfɔli kɛ bana la bana min n'a bɛ fɔ a ma ko AVC bana de don bana min n'a y'i bin a bɛ se ka kɛ sababu ye ka fiɲɛ bila i ka ɲɛnamaya kɔnɔ AVC tɛ fɛn wɛrɛ AVC suguya 2 bɛ yen soit jelisira bɛ boucher kunkolo accident vasculaire cérébral c'est-à-dire zɛmɛ kunkolo o de bɛ mɔgɔ farisogo bɛɛ contrôler fasaw parce que nerfs filijuru dɔw bɛ a kɛlen comme courant filijuru dɔw de bɛ yen o bɛ bɔ kunkolo la a bɛ taga mɔgɔ farisogo bɛɛ la tɛgɛ wo bolo o ka mouvement n'a ye contact fɛn zɛmɛ la dɔrɔn bolo bɛ mouvement kɛ mais n'o yɔrɔ bouchera ou bien ni jelisira pɛrɛnna o yɔrɔ la n'o zɛmɛ la n'o yɔrɔ ma fonctionner dɔrɔn bolo ou bien sen o tɛ se ka ou bien kumakan tɛ se ka na donc AVC suguya 2 bɛ yen soit jelisira bɛ se ka pɛrɛn ou bien jelisira bɛ se ka boucher kunkolo la bon tension bɛ se ka na ni nin 2 bɛɛ ye ni tension yɛlɛnna a bɛ se ka na ni jelisira pɛrɛn ou bien jelisira bɛ se ka boucher dusukundimi fana bɛ se ka na ni jelisira boucher kunkolo la donc o bɛ na ni AVC a tigi bɛ bɔ ka bin mais le plus souvent yanni AVC in yɛrɛ ka na i b'a sɔrɔ fɛn misɛnnin dɔw kɛra a tigi la a tigi bolo girinyara wagati la ka heure 1 ɲɔgɔn kɛ ou bien ka minute damadɔ kɛ après a tilala ka na normal la ni tension b'a tigi la ou bien ni dusukundimi ou bien ni diabète b'a la a tigi ka kan ka na dɔgɔtɔrɔ fɛ yen o wagati in de la i y'a faamu ou bien ni mɔgɔ min fankelen binna mɔgɔw b'a fɔ a y'a kɛ tan nin kɛ mɔgɔ min mana AVC mana mɔgɔ min bin aw bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la joona de scanner bɛ kɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko ka sini kɔnɔ o man ɲi aw bɛ taa n'a ye yɔrɔnin kelen in na dans les 10 minutes dans les 30 minutes ali heure kelen yɛrɛ kana dafa aw ka taa se n'a ye dɔgɔtɔrɔso la joona scanner bɛ se ka kɛ kunkolo la dɔgɔtɔrɔso la yɔrɔ min na o b'a to a ma fɔ ko mɔgɔninfin tɛ se ka saya bali ni ala ko mun bɛ mais ka fɛn bɛɛ kɛ pour que k'a tigi sauver a tigi kana lanɔgɔ parce que AVC n'a sera degré la a tigi bɛ lanɔgɔ a nɔfɛmɔgɔw bɛ lanɔgɔ parce que hali ka taa ɲɛgɛn na fo mɔgɔ k'a ta hali ka dumuni kɛ tuma dɔw la fo mɔgɔ k'a dɛmɛ nka ni kɔn kɛra ka furakɛli kɛ a bɛ se k'a to o sɛgɛn ninnu dɔ bɛ b'o la a tigi bɛ se ka tɔgɔma ka récupérer jumɛn AVC ya AVC parce que AVC ye taamasiyɛn caman de bɛ se ka k'a la kumakan fankelen ɲɛda o fankelen k'a jɛngɛ ka da jɛngɛ ka bolo fankelen giriya ka senw giriya parce que fɛn fɛn ye fasa côté ye nerf ye motricité fɛn AVC bɛ se ka manifester n'o ye i y'a faamu donc o de y'a to ka taa kunkolo la fo sen ni mɔgɔ min hali dɔw bɛ yen u tun bɛ n'u wolola ka to ka sen fofo ou bien u dɛsɛra u ye ko k'u bɛ fɛn dɔ ta u n'u tɛgɛ u dɛsɛra k'o ta u y'a ta kɛrɛfɛ a bɛ ka dɛsɛ k'a ta kɛrɛfɛ n'i y'o ye dɔrɔn i bɛ kɔn ka taa n'a ye i y'a faamu oui a suguya 2 bɛɛ taamasiyɛn ye kelen o de y'a to pour que k'a bɔ ɲɔgɔn na parce que furakɛcogo bɛ tɛ kelen ye dɔɔnin o de y'a to scanner kan ka k'a la obligatoirement a tɛ taa scanner kɛ kɔ o de y'a to tuma caman ni mɔgɔ n'a fɔra mɔgɔw ɲɛna a tigi bɔra ka bin ni y'a fɔra ko scanner Mali la yan scanner wari ka ca taa fo 5000 na mɔgɔ b'a o 5000 ka lajɛ dɔrɔn mais o lajɛli o de b'a to a bɛ dɔn parce que AVC hémorragique ni jelisira pɛrɛnna dɔw bɛ yen fo ka opérer o neurochirurgien o ye neurochirurgien dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ yen olu ka baara ye zɛmɛ opéreli donc pour que jelisira in ka na jeli min pɛrɛnna a ka jɔ mais ni a bouchelen don o fana furakɛli b'a dama furakɛcogow tɛ kelen n'a bouchera fura de bɛ di pour que jeli ka fɛgɛya donc ni scanner ma kɛ i tɛ se k'a dɔn fo ka scanner kɛ kunkolo la o la o ka dɔn o dun kan ka kɛ en urgence n y'o de fɔ jelisira boucheli kɔfɛ fɛn caman bɛ se ka na n'a ye dusukundimi bɛ se ka na n'a ye tension bɛ se ka na n'a ye i y'a faamu o bɛ se ka na ni jelisira boucheli ye parce que jelisu bɛ se ka former dusukun kɔnɔ a bɛ taga jelisira boucher sanfɛ ou bien tension hypertension artérielle tension mana yɛlɛn mɔgɔ minnu na a bɛ se ka jelisira tiɲɛ kunkolo zɛmɛ la jelisira min bɛ kunkolo zɛmɛ la donc o bɛ tiɲɛ dɔɔni dɔɔni tuma dɔw la f'a bɛ taga jelisira ni pɛrɛn o bɛ boucher i y'a faamu cholestérol mana yɛlɛn tension mana yɛlɛn diabète o bɛɛ bɛ se ka ko jelisira bɛ boucher kunkolo la ani mɔgɔ minnu bɛ cigarette min mɔgɔ minnu ka bon obésité ani n'i tɛ activité physique régulière kɛ tɔgɔma ni
to ka tɔgɔma ka marche kɛ ayi o ta ye o fana b'a dan ma jelisira boucheli dusukun jelisira la parce que jelisiw bɛ se ka kɛ dusukun kɔnɔna na o de bɛ na ni AVC o la jelisiw bɛ déplacer ka taa fan wɛrɛ fɛ mais dusukun yɛrɛ fana na jelisira misɛnnin dɔw bɛ dusukun na n'o de bouchera a bɛ fɔ o ma ko crise cardiaque o de bɛ na ni arrêt cardiaque ye dusukun bɛ jɔ pewu donc mun bɛ na n'o ye o bɛ manifester cogoya na o ye disi dimi ye o de y'a to n ko tuma dɔw la hali furudimi mɔgɔw b'a ko furudimi mais disi dimi n'a tigi tɔgɔmara disi b'a dimi n'a y'i jɔ disi dimi bɛ tɛmɛ ou bien furudimi b'a la n'a tɔgɔmara furu b'a dimi mais n'a y'i jɔ dimi bɛ tɛmɛ i y'a faamu n'o yera mɔgɔ min na tension tɔ diabète tɔ cholestérol n'a si bɛ 40 45 40 o kɔrɔ k'a tigi kan ka taa lajɛli kɛ dɔgɔtɔrɔ la a kana effort ba kɛ mɔgɔw b'a ko n b'a forcer a tɛ forcer dɛ n'i y'o ye dɔrɔn i b'i reposer ka taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yen a ka ɲɛɲini a bɛ dépend u bɛ niveau mun na n'u bɛ ka fura ta u suivilen don dɔgɔtɔrɔ fɛ u stabiliselen don sport mun ka ɲi o ma dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bɛ na f'u ɲɛna a bɛ daminɛ ni tɔgɔma de ye fɔlɔ tɔgɔma ka to ka tɔgɔma parce que sisan mɔgɔ caman bɛ mobili bɛɛ bɛ mobili de ta ni moto tɔgɔma yɛrɛ y'a dama sport ye parce que fɔlɔ mɔgɔ n'i y'a lajɛ village kɔnɔ mɔgɔw tun bɛ bɔ dugu ni dugu la ou bien musow bɛ taa lɔgɔ ɲini ni fɛnw na o tɔgɔma in o ye sport ye parce que o b'a to jelisira bɛ temps sɔrɔ kan hali ni jelisira b'a fɛ ka boucher a bɛ sira misɛnninw créer mais tɔgɔma de b'o lasɔn mais ka wuli ten k'a fɔ fo n ka sport kɛ ka wuli ka boli giriman kɛ yɔrɔnin kelen sport ka ɲi dɛ mais ka girin ka dusukun ma dege fɛn mun na ka stresser ka girin ka boliba kɛ o fana ma fɔ o man ɲi parce que a bɛ taa dɔɔni dɔɔni de façon progressive n'i ma taa dɔɔni dɔɔni n'e girinna ka wuli ten e famara sport ma k'a fɔ k'i bɛ boli ka girin ka cross kɛ ou bien ka ballontan daminɛ o de man ɲi parce que o la e bɛ fɛn dusukun bila baara la a famara baara mun ma o de y'a to tɔgɔma de ɲɔgɔn tɛ fɔlɔ ani fɛnɛ ni dusukun bana bɛ mɔgɔ min na n'a b'a fɛ ka activité sportive kɛ ka marche ka sport kɛ a b'a ka dɔgɔtɔrɔ de ɲininka o b'a conseiller a kan ka sport suguya minnu kɛ o b'o f'a ɲɛna a bɛ taa ten dɔɔni dɔɔni mais a kelen man k'a ta yɛrɛ ye k'a fɔ n bɛ nin kɛ an ye ɲɔgɔn faamu voilà non AVC filɛ nin ye tan a bɛ dépend a kun na AVC bɛ se ka mɔgɔkɔrɔba minɛ comme a bɛ se ka denmisɛnnin minɛ par exemple ni tension bɛ mɔgɔ la tension bɛ denmisɛnnin dɔw minɛ surtout rein ko problème bɛ denmisɛnnin minnu na ou bien a bɛ fɔ olu ma ko problème endocrinien hypertension artérielle secondaire fɛn dɔw bɛ bana dɔw bɛ yen olu bɛ na ni tension ou bien a bɛ wolo ni a bɛ fɔ o ma ko coarctation a bɛ wolo ni malformation dɔw ye anomalie dɔw ye o bɛ se ka na ni tension ye hali denmisɛnnin kunda donc o bɛ se ka jelisira pɛrɛn d'accord donc kunkolo la ou bien jelisira bɛ se ka bouger par exemple ni valvulopathie b'a la dusukun mana funu genou dusukun mana funu a bɛ se k'o fana na ni jelisira boucher parce que ni dusukun fununa bana dɔ bɛ yen dusukun valve kɔnɔna fɛnw n'olu bɛ bana la dusukun bɛ funu jelisiw bɛ k'a kɔnɔ o bɛ se ka taa jelisira boucher donc a bɛ se ka mɔgɔkɔrɔba minɛ comme a bɛ se ka denmisɛnnin minɛ seulement mɔgɔw k'u janto yɛrɛ la ka kɔn ka taa dɔgɔtɔrɔsow la mais a bɛ se ka na ni ale a tigi a bɛ se ka k'a tigi sata ye parce que hali n'a tigi wulila tuma a bɛ dépend localisation na jelisira bɛ se ka pɛrɛn fitinin mais jelisira bɛ se ka kɛ camanba donc n'a ye cerveau côté fila minɛ solution t'o la dɛ o kɛra Mali ye o ko n'an taa diɲɛ fan o fan n'a fanga ka bon dɔrɔn solution t'o la mɔgɔw bɛ AVC kɛ même France ou bien États-Unis a bɛ k'u sata ye a bɛ dépend intensité la mais i ka kɔn ka taa o b'a to ni mun bɛ se ka furakɛ o seko bɛ kɛ sisan furakɛliw dɔnnen don mun kɔni an ka disposition na Mali la n'i taara o bɛ kɛ pour que k'a tigi sauver non bon en fait ne ka kumakan laban ye mun ye mɔgɔw ka u janto u ka santé la ani ka to ka taga u ka consultation kɛ k'a ɲɛfɔ dimi b'i kan disi dimi ninakili degun sen funu ou bien kunkolo dimi kunkolo bɛ ka mankan bɔ tension b'i la tension k'a fɔ k'i ye fura ta k'a tununa a jiginna a nana normal la fura bɛ jɔ o tɛ fura bɛ ta de kudayi donc ani fɛnɛ tuma dɔw la n'i kɔnna furakɛli ma hali régime gansan bɛ se ka fɛn ka kɔgɔ bila su fɛ ka to ka marche kɛ ka dɔ bɔ poids la o b'a to tension bɛ maîtriser mais ka to ka taa contrôle kɛ CSCOM na CSRF la ka to k'i ka tension lajɛ k'a kɛ carnet kan k'i janto i yɛrɛ la ani ka to ka marche kɛ mɔgɔ caman tɛ sɔn marche ma i y'a faamu o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ mɔgɔ. Fɛn min ye ophtalmologue ye minnu fɛnɛ ka cakɛdaw ɲɛsinnen don ɲɛ furakɛliw ma ani minnu fɛnɛ ka furakɛli ɲɛsinnen don cancer du col dépistage ma n'o ye sage-femme fɛnɛ ye olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan ka sanga ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min n'a kɛnɛ sigira Sotiba CSCOM na an ye fɛn minnu sɔrɔ ka sanga n'a don ye an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔliw na.
Nin bɛɛ lajɛlen kɛra yasa k'a yira adamadenw na k'a fɔ fasoden ɲumanya o ye k'a ɲini k'a dɔn jamana bɛ se ka taa ɲɛcogoya jumɛn na ni hakili toli ye jamanadenw ka haminakow la ni k'u sen don jamana ɲɛtaa baaraw la ka don jamanadenw jigi kɔrɔ n'u haminakow ɲɛnabɔli ye a nasira bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni mɔgɔ min yɛrɛ sera ka kɛ jigi ye jamanadenw ye u ka kɛnɛya sabatili sira kan ani u ni na kanali la bi kɔni an bɛ yan nɔ walasa ka denwolonugu bon an b'o ko kibaruya de la yan nɔ awɔ o de y'an se yan nɔ se k'a fɔ an ɲɛna a sɛgɛsɛgɛli nafa ka bon a nafa ka bon mun na sabula banakisɛ min bɛ o bila mɔgɔ la n'o ɲɛdɔnna sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na o bɛ se ka mɔgɔ kisi ale denwolonugu bon in ma bon n'a y'i minɛ a bɛ se ka an bɛ se k'a fɔ ko nɔgɔ jɛman bɛ bɔ muso la a dɔw bɛ daminɛ n'o ye fɔlɔ banakisɛ minnu b'o la n'o ɲɛdɔnna donc n'o furakɛra o bɛ se k'o ban mais n'o ma ɲɛdɔn joona o bɛ se ka denwoloso da ɲimi n'o y'o da ɲimi sisan nɔ i bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ nin na min b'a jira an na k'a fɔ ko a denwolonugu la ko bon b'a la n'o ɲɛdɔnna i bɛ furakɛli minnu k'a la olu de bɛ se k'a fɔ k'a fɔ nin tɛ se ka furakɛ ou bien nin bɛ se ka furakɛ furakɛli bɛɛ n'a cogoya de fana don n'an y'a furakɛ an bɛ se ka sogobu dɔ ta yɔrɔ la k'a jateminɛ kɛ ni ka sɔrɔ ale de don ko bon don ni a dɔnna k'a fɔ ko bon de don furakɛli cogo de b'o la san'a ka taa ɲɛfɛ a daminɛ n'a ɲɛdɔnna baara wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bolodalen don olu bɛ kɛ an yɛrɛ fɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ bon ni an dun b'a dɔn k'a fɔ ko anw tɛ se ko k'a furakɛ ɲɛmɔgɔw banna an k'an k'u bila ka taa yɔrɔ min na n'o ye Gabriel Ture la ɲɔgɔnnaw ye an b'u bila ka taa yen nɔ olu fana b'a baara kɛ fo ka taa fɔ k'a kɛnɛyara nka ni minnu taara fo ɲɛfɛ an dun b'a dɔn ko fɛɛrɛ tɛ sɔrɔ a la ayiwa a kan ka kɛ cogo min na an ka ɲɛmɔgɔbaw bɛ yen nɔ olu b'o ladɔnniya fɔ alhamdulila mɔgɔ caman nana u y'an ka wele jaabi mɔgɔ caman nana an taara hali dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ ɲɛ furakɛ ni dusukun dimi furakɛ ninnu kɛ an y'a ɲɛfu bɛɛ ye musow nana olu bɛɛ nana parce que maternité dɔrɔn ka baara tɛ dɛ bɛɛ de ka baara don bɛɛ de kan ka mɔgɔ bila ka na walasa a ka lajɛ an ka se ka bana in kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na sabula mɔgɔ kelen tɛ se ni yɔrɔnin na fɔlɔ fo ka se sisan ma an ye jaabi fɛn fɛn sɔrɔ o bɛɛ ka ɲi a kɔni kɛra sababu ye k'a dɔn ko wolonugu bon o tɛ mɔgɔ dɔw la nka bana wɛrɛw b'u la minnu tɛ wolonugu bon dama ye donc olu sera ka furakɛliw fana sɔrɔ o la min sera k'olu fana nafa a diyara mɔgɔ caman fana ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ni lajɛrɛ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni munumunu salo ye min n'a kɛra Sotiba CESCOM kɔnɔ ka sanga ni an ka bi kɛnɛya jamukan ye an ye fɛn minnu sɔrɔ k'a di aw ma o de kun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min sugandira Sotiba CESCOM ɲɛmɔgɔw fɛ ka kɛ furadiba ye ka ɲɛsin komini 1 sigidala mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotibakaw yɛrɛ ale ni u ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ka ɲɛsin bana caman ma hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ aw ni ce aw ka jamadali la a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna